ani mɔgɔw ka kuma a gɛlɛyara a bɛ kuma mɔgɔw de fɛ population a ye population fana lamɛn mun bɛ yen mun bɛ yen n'a fɔra i ye faama ye i bɛ dɔw de mara i bɛ minnu mara fo i k'u fana lamɛn mun bɛ yen anw bɛ nin de fɔ fanga ye ne b'a fɔ ka kabini ala ka ne da fanga si mana ne tile la ko ne ka dɔgɔyali ma se i ma nka n ti tɛgɛrɛ fɔ faama fana ye n'i ye an b'a fɔ k'i bolo kɔrɔta ko nin ɲɛna mɛ ni min ma ɲɛ f'u ka jɛn n'a ye u k'o fana lamɛn mɔgɔ tɛ ala ye koyi anw bɛ min f'u ye nin de ye u k'a to u ni mɔgɔw ka kuma u ka mɔgɔw lamɛn ko mana gɛlɛya solution de bɛ ɲini solution bɛɛ tɛ aw bolo marifa t'a solution bɛɛ ye dɛ mugu ni kisɛ tɛ se k'a bɛɛ dilan dɛ non mugu ni kisɛ tɛ se k'a bɛɛ dilan première guerre mondiale tɛmɛna deuxième guerre mondiale tɛmɛna foyi m'a dilan sigi ka kuma kɔ sigi ka kuma de kɛra alors mali besonnen bɛ bi sigi ka kuma na marifa t'a bɛɛ dilan dɛ n bɛ fɛ k'a fɔ an ka fanga ye an b'u kɔfɛ mɛ u ka mɔgɔw lamɛn an bɛ dugawu k'u ye mɛ u ni mɔgɔw ka kuma ne bɛ ka nin fɔ ka da mun kan ala ye seere ye maa dama min sera ne ma Aïdara ni ninnu kun ye élection n b'u bila sira ta n b'u bila sira ta nin gɛlɛya in bɛ wuli nin gɛlɛya in bɛ wuli mɛ a bɛɛ se sɔrɔ u bɛɛ k'u ma accès sɔrɔ n'u ye n wele n b'u wele ka s'u ma jamana solution dɔw b'u bolo jango jamana gɛlɛyara bi o la an bɛ dugawu kɛ jamana in ye nin y'an faso de ye faso si t'an bolo nin kɔ n y'o de fɔ hali n'u ye maliyɛn nommé ka kɛ amérique président ye u b'a fɔ ko a d'origine ye mali ye mana ala y'an kɛ maliyɛn. o tɛp manden dɔ fɔ kɛnɛ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen sanfɛ duguma kɛrɛ fila camancɛ bɛɛ lajɛlen foli don maakɔrɔw ani denmisɛnw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen karamɔgɔw ni kalandenw an bɛɛ lajɛlen foli don kuru katigi n'a ka jama an ka foli b'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen nange abadi k'a jumɛn bɛ yen i sɔrɔla ka don sɔgɔmada in na dɛ a ɲɛ di an tulo ma jɔlen bɛ mɛnna dɔɔnin dɛ kibaruya jumɛn bɛ yen ayiwa a t'an bilasira ko jamana gɛlɛyalen don ko jamana mɔgɔw bɛ sigi ka kuma la ayiwa nange a y'a ye cogo di aw ka jamana kɔnɔ ye yala jamana ka gɛlɛya in maya ɲini sira de don wa ou bien mun de ye jamana gɛlɛya ni maya ɲini sira don o kumana fɛ mɔgɔw bɛ fɛ ka diɲɛ u ka maya ɲini kɔ wa ka jɔnya lafiya k'o ta wa nange a y'an bilasira cɛkɔrɔba denw a ye bɔ a ka walawalalikanw ye n'o tɛ nange a fɔra ko jamana mɔgɔw tun bɛ sigi ka ayiwa sɔgɔmada don kow ka ca voilà kow ka ca sɔgɔmada fɛ n y'a yira a fɔra ko jamana mɔgɔw tun bɛ sigikafɔ la an hakili la sigikafɔw kɛra sigikafɔ kɛra ka résolution minnu di n hakili la jamana bɛ ka baara o sira dɔw kan
n'a y'a sɔrɔ o sira bɛɛ bilalen don penegelenw diyagoya mɔgɔ minnu ye sigikafɔ kan olu bɛ sigikafɔ kura yɛrɛ demande fɔ a ka dɔn sisan sira jumɛn de bila la ni sigikafɔ fɔlɔ kɛbagaw mago de bɛ sigikafɔ kura wɛrɛ la ni ɲɛfɔli bɛ se ka anw ye ko kunani bɛna min fɔ bama ɲɛfɔ la k'a dɔnbalajɛ de y'a fɔ sigikafɔ min bɛna kɛ o bien a bɛ ka ɲini an ni jɔnniw de cɛ a yira la ko guerre ko première guerre mondiale ni deuxième guerre mondiale ko marifa cilen kɔfɛ ko o si ma se k'a ban ko sigikafɔ de y'a ban yala guerre bɛ mali ni jɔn de cɛ mugu ni kisɛ bɛ mali ni jɔn de cɛ yala o mɔgɔw karamɔgɔw de bɛ ka sigikafɔ ɲini ni olu de ye wa ni sigikafɔ bɛ ka ɲini ni olu ye nanti o mɔgɔw ka ɲiniko ye mun de ye ni karamɔgɔw bɛ fɛ sigikafɔ ka kɛ olu ka n'o ɲɛfɔ fanga ye fanga ka se ka sɔn o ma kɛlɛ ka ban parce que n'i y'a mɛn an ka kɛlɛ a bɛ bɔ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ de ma sɔn i ta ma i fana ma sɔn d'a ma o de b'a to an bɛ kɛlɛ bɛɛ ka ɲiniko dɔnnen don jamana in kɔnɔ hakili la mugu taara mɔgɔ minnu kama ani mɔgɔ minnu ye mugu ta ninnu bɛɛ ka ɲiniko dɔnnen don n'a fɔra ko ka sigikafɔ kɛ f'a ka yira n'a de ka kuma bɔ enveloppe kɔnɔ nani ka kuma bɔ enveloppe kɔnɔ k'a bila tabali kan karisa ninnu de mago bɛ sigikafɔ la an ka gɛlɛya sababu de ye olu ye u ka ɲiniko de ye nin ye a résolution filɛ an ka dugu ma jamana ka lafiya walima an ka ɲiniko de ye nin ye nka an sera mɛ k'a fɔ aw ye faamaw n hakili la kuma kan ka bila tabali de kan sigikafɔ bɛ k'an ni mɔgɔ minnu cɛ k'a tigiw préciser ka d'a kan jamakulu dɔw de kun fɔra k'olu de bɛ ka an ka jamanaw basigi tiɲɛ ani dɔw fana fɔra ko olu bɛ k'an ka jamana mara gɛlɛya anw bolo n'a hakili la sigikafɔ fɔlɔ minnu kɛra bɛn kɛra o kan ko olu mɔgɔw gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ olu gɛnnen kɔ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ olu fofo minnu bɛ yen nɔ a bɛ ka ɲini ka résolution ɲini o la n'a fɔra ka sigikafɔ kɛ tuguni o tuma sigikafɔ bɛna kɛ an ni jɔn de cɛ mali fanga ni jɔn de cɛ sisan yala kuma tɛ se ka bɔ enveloppe kɔnɔ k'a bila kɛnɛ kan jama ka hakili don yɔrɔ sɔrɔ a la wa nange i y'a faamuya b'a la ko mɔgɔw donna wulila ka sa ale ma ko jamana mara walima jamana basigi ani jamana ka ɲɛtaa a fɛɛrɛya bɛ olu bolo yala o mɔgɔ minnu wulila ka se yen nɔ olu tun bɛ sigikafɔ la wa olu tun t'a la de sigikafɔ waati munna olu ma sɔn ka u ka jamana mara fɛɛrɛya o di ou bien olu y'o jamana mara fɛɛrɛya o de di ni faamaw banna ka baara kɛ ni o ye kuma ka kan ka bɔ enveloppe kɔnɔ k'a bila yala mɔgɔ minnu sera i ma duduguma fɛ ka taa nin kuma ninnu fɔ jɔnniw de don wala kuma ka kan ka bɔ enveloppe kɔnɔ k'a bila kɛnɛ kan foroba jama ka se ka a makiti sinon mɔgɔ minnu an ɲɛ b'olu la minnu ko ko fanga ti mɔgɔ lamɛn minnu ko ko fanga ti mɔgɔ lamɛn sigikafɔ kɛra olu banna k'olu sen t'a la n'o ye marifa bɛ minnu bolo kɔrɔ fɛ ani minnu bɛ k'olu kɔkɔrɔma don bamakɔ olu y'a jira ko malidenw bɛɛ jɛra ka sigikafɔ minnu kɛ waati tɛmɛnenw na k'olu sen tɛ a la olu sen tɛ a la sigikafɔw kɛra o banna o mɔgɔ kelenw de tun bɛ ka sigikafɔ ɲini ko fɔ denmisɛnninw ka mɔgɔw lamɛn mɔgɔ minnu ma sɔn ka taa sigikafɔ fɔlɔ la olu sigikafɔ fɔlɔ mɔgɔw kɛlen k'u ka sigikafɔkanw kɛ ka jamana faamaw bila olu k'o baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛw nana duduguma sira fɛ k'olu bɛ jamana mara solution b'olu bolo ko fɔ sigikafɔw ka kɛ ko fɔ faamaw ka mɔgɔw lamɛn yala o mɔgɔ ninnu ye mɔgɔ sugu jumɛn ye olu ka ɲiniko ye mun ye fasoko la kuma ka kan ka bɔ enveloppe kɔnɔ k'a bila kɛnɛma karamɔgɔ Nange a ye cɛkɔrɔbadenw ye cɛ a bɛ fɛn finma jɛninen dɔn a ye na ɲa a ka kumaw bɔ dibi la an k'a bila kɛnɛ kan an k'a makiti Nange a fɔra ko maya ti sɔrɔ jitɔya kan karamɔgɔw i y'a fɔ yan mali kɔnɔ yan ko fanga tɛ yen
ko fanga te ko fama te quoi nga an y'a jateminɛ fama te ni fama min fana nana o famaw désarmement fana ye fanba ye karamɔgɔw ye tuma dɔw la a fɔra ko fanga te kun min na an hakili la o de fɔra de ko jamana kɔnɔ dɔw bɛ ka wuli k'u sago kɛ jamana la dɔw bɛ wuli ka ko bɛnbali kɛ jamana kɔnɔ ko foyi tɛ ka bɔ a la ni faama minnu nana n'olu ko u ti jɛn ni o mɔgɔw ka o dansagowalew ye ka ɲɛsin jamana ma a sanga ni waati bɛɛ ni a fɔra o faamaw ye fana tuguni ko u ka mɔgɔw lamɛn mɔgɔ jumɛn de ka kan ka lamɛn sisan ko jamanadenw yala jamanadenw y'a fɔ ko u tɛ fanga in fɛ wa walima ko fanga bɛ ka taa cogo min na u t'a fɛ wa yala ni jamanadenw ka kan k'o fɔ o jamanadenw yɛrɛ ka ɲiniko ye mun ye jamana kɔnɔ sa yala u bɛ fɛ ka to jɔnya la o bɛ fɛ ka maya ɲini de olu bɛ fɛ ka maya sɔrɔ cogo jumɛn na ni gɛrɛndɛ ma siri karamɔgɔ nan ye a ye bɔ k'an bilasira an mago bɛ faamuyaw la tiɲɛ fɔ bolo ma n'o tɛ ni karamɔgɔ minnu ko faama tɛ yen o kɔrɔ de ye ko mali fanga a tɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la n'a tɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la o kɔrɔ de ye ko faama o faama nana kangaya dɔ de ye olu bɛɛ kɛ fanga tiɲɛ kɛrɛfɛ kumaw ani ɲinikojugu tigilamaw olu bɛɛ nana don faamaw senkɔrɔ k'u bayɛlɛma k'u manipule k'u sago ye ka sɔrɔ ka fanga olu dafiri ni ko turabilen maa min fa ko n'a ye tonkunbilen k'a bɛ siran ni mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ k'i pan o bɛɛ jan kunna sisan ka n'i sigi fanga la ni o janjuru kelen ko k'a bɛ da yala esike tiɲɛ fɔ bolo ma olu bɛna sɔn ka bɛɛ lamɛn wa yala esike jamanaden yɛrɛ bɛɛ lamɛnni o ye hɛrɛ ye jamana ma kuma dɔw la wa n'a b'a ka maaya nɔfɛ wa karamɔgɔ nange a ye cɛkɔrɔbadenw ɲɛ a bɛ fɛn caman ɲɛ dɔn a ye na ɲɛfɔ ka an ka se ka faamuya kɛ ka kuma dɔw bɔ dibi la an k'a ye walima ni ko minnu bɛ yen anw tɛ min kalama kangaya yɛrɛ kɛlɛcogo kura minnu bɛ a la ni o solution de bɛ dugumamɔgɔw bolo ni anw tɛ min kalama diɲɛlatigɛ in yɛrɛ kɔnɔ ani diɲɛlatigɛ kow ye cogow la hakili la aw ye maakɔrɔbaw denw ye aw faw lamɛnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ olu bɛ ko caman kalama ɲarɔ olu bɛ kuma minnu kalama o kuma ninnu aw fana bɛ caman faamuya a la wa aw ka kan ka se ka mɔgɔw la faamuya a la cogo min b'a to an bɛ wasa sɔrɔ i fɔlen don kosɛbɛ ka kulu sigi bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka kuma nɔgɔya population kɔni population ka ɲiniko fanba tun ye bi benkannikɛ wale tigilama minnu bɛ an ka jamana kɔrɔyanfan fɛ n'u ka yɛrɛkolo namuw tɔgɔw ye olu ka benkannikɛ walew k'o kɛlɛ ani o kɔkɔrɔdonba jugu minnu bɛ yen k'olu fana kɛlɛ olu kɛlɛli o se tɛ sɔrɔ fiyewu fɔ moyen min bɛ olu ɲɛ k'i kɛlɛ i ka tila k'o moyen ɲɔgɔn sɔrɔ ka wuli ko i jɔ ka u kunbɛn o bɛ ka min ta k'a ɲɛsin ma i yɛrɛ b'o kunbɛn ni o ɲɔgɔn de ni digi kɛr'o la tuma min na u ka jamana bila walima u ka kɛlɛkɛ muraw bila ka n'u yɛrɛ ɲɔngiri k'a fɔ ko vraiment an mago bɛ bɛn na n'o ma kɛ ni e ye bɛn ɲini o kɔrɔ ye ko e de siranna u ye wa e ka o bɛn o t'a ta bala abada yala jamanaden minnu n'olu bɛ ka taa dibi ni dibi la ye ko olu jamana marali solution b'u bolo o tuma olu tɛ ka miiri nin yɔrɔ la wa k'a fɔ ko bɛnkan caman tɛmɛna mali ni mɔgɔ dɔw cɛ nka bɛnkanw ma bɔ a sira ma wa bɛnkanw si ma respecté wa bɛnkanw bɛɛ kɔ taara kɛ mali denw ani population ka ɲɛkumu kan jamanaden fanba ka ɲiniko o ye ka nin mɔgɔ jugu ninnu daga ta ka bɔ an la mɔgɔ jugu ninnu de daga tɛ se ka ta ka kangaya minnu to yen n'a hakili la jamanadenw de y'o kangayaw dénoncé o kangaya bɛ ka halisa ka tiɲɛni kɛ mun na mɔgɔ minnu bɛ taa duguma sira fɛ k'u bɛ taa jamana marali solution fɔ mun na olu t'u ɲɛsin o kangaya ma fɔlɔ faso ka ɲɛtaa sirilen bɛ sɔrɔ minnu na n'o ye économie ye o mɔgɔ jugu ninnu bɔra kɔsa in na sisan ka o batonba ka attaquer ka jeni k'a ban pewu ka mɔgɔ 100 yirika faga mɔgɔ minnu bɛ ka taa duguma sira fɛ n'u bɛ ka taa duguma sira fɔ kuma fɔ mɔgɔ minnu ye yala olu kun tɛ o kalama wa yanni a kana fɔ faamaw ka mɔgɔw lamɛn yala
o kuma olu kun tɛ se ka bila k'o yira jamanadenw na o k'a dɔn kangaya min bɛ jamana kan wa a fɔra ko mɔgɔ dɔw de ka sababu don n'o kɛra sababu ye k'olu gɛn ka taa olu minnu gɛnna k'an ka jamanaw bila olu jɛngola ɲɔgɔn minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ne hakili la halisa olu de bɛ k'u ka baara kɛ munna jamanadenw hakili tɛ se ka kunu ka bɛn o kangaya olu ma fɔ ka jamanadenw hakili la kunu ka bɛn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a kun dɔnnen don ko faamaw tɛ ala ye walima mɔgɔ tɛ ala ye k'a sɔrɔ mɔgɔ dun i m'i yɛrɛ bila jamana kunna koyi mɔgɔ dɔw de y'i bila i tiɲɛ na nka mɔgɔ si tɛ se ka jama mara ko i ka bɛɛ lamɛn ko bɛɛ sago k'e bɛ se k'o kɛ o kɛcogo foyi t'o la voilà donc ka bɔ kuma kɔnɔ karamɔgɔ nange a ye na ɲɛ a ma koyi n'o tɛ an bolo kuma dɔw bɛ dibi la kosɛbɛ kosɛbɛ feerekew bɛ yen a tɛ dakun kelen na a bɛ faama kunda a bɛ karamɔgɔ kunda a bɛ jamanadenw yɛrɛ kunda yala bɛɛ man kan k'i yɛrɛ ka feereke ladanda fɔlɔ wa n'o kɛra ne yɛrɛ bolo kɔni n'o kɛra o ye ko in solution de ye karamɔgɔ kunda feereke min bɛ o ye olu yɛrɛ k'o ladanda k'u ka kɛta kɛ k'u ka fɔta fɔ faama kunda feereke min bɛ olu k'o ladanda k'u ka kɛta kɛ k'u ka fɔta fɔ jamanadenw k'u ka kɛta dɔn k'u ka fɔta dɔn ka u ka baarata baara ne hakili la o de bɛ ko in solutionner nka mɔgɔ minnu bɛ gindo la munna a tigiw tɛ se ka da kɛnɛ ma an k'o ŋaniya dɔn u ka miiriya ye mun ye jamana ko in na yan'u ka taa don an ka faamaw kan ko jamana mara solution b'u bolo ka tila ka taa an bin janjuru wɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ a kɛra faama tɛmɛnen tɔw la cogo min na aw ta bɛɛ lajɛlen fɔlen don ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ yan